Biye araba janvier kalo kile mugan ani fila sanba fila ani mugan duru amunu sogolen no mali kunnafoni na show ani kile an ka foli ba bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ a ka maaw ye u ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni sigila ko min ka sa o de ye dugukolo ko ale yɛrɛ kɔni kuma ye a yirala k'a fɔ dugukolo ale yɛrɛ kɔni mɛtiri ka di o yɛrɛ kɔni kun bɛ di 1000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la an ka jamana ale kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a yɛrɛ kɔni bere da sɔngɔ kun ka jigin ka na se fɔ 400 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye nin ŋaniya in ta kun min kama walasa fɛn min yɛrɛ kɔni jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dugukolo ale la cogoya min na. Bureau des Nations Unies olu ka jɛkulu buru fara min bɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen no dɛmɛdi o yɛrɛ kɔni ma n'u bɛ wele ko coordination des affaires humanitaires a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔba dɔ o yɛrɛ kɔni boloda min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u o yɛrɛ kɔni bɛna sefa wari miliyari 400 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ don ka ɲɛsin maa 4 ɲɔgɔn kɔ ma dekun ye maa minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na. Tarata don janvier kalo kile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni kanamo ale ɲɛmaaba ye général de brigade Bubakar Dambele a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni wulila ka se u ka marabolo la marabolo minnu yɛrɛ kɔni na quartier amo ale yɛrɛ kɔni bɛ ka dilan yɔrɔ minnu na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaba maa min ni ale ka baara bɛnnen no quartier amo ninnu yɛrɛ kɔni labɛnni ko ɲuman ma a yɛrɛ kɔni bɔla ka kumakan dɔ ta ka ɲɛsin a ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka jɔ u yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka quartier amo ninnu ka a dilan ka a labɔ yani wagati kofɔta min yɛrɛ kɔni kofɔla yani o cɛ o y'a yira k'a fɔ ni a yɛrɛ kɔni labɛnna u yɛrɛ kɔni bɛna jɛnsɛ INPC ale yɛrɛ kɔni na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye CMSS ka a jɛnsɛ olu kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka quartier amo ale sɔrɔ cogoya min na. San ba fila ani mugan naani kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji ye o yɛrɛ kɔni ye cɛnni kɛ an ka marabolo fan caman na a yirala k'a fɔ halisa fɛn min y'an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔnyanfan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont des Idanka ni ale bɛ Burɛn marabolo fɛ ko ji yɛrɛ kɔni fanga yɛlɛlen don kosɛbɛ ale marabolo kofɔta in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛlen no sababu ye k'a to duguden caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kurun ta walasa u bɛ se ka se u seyɔrɔw la o y'a yira k'a fɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka ji yɛrɛ kɔni tigɛ u sen na walasa u bɛ se ka don Gawo marabolo ale kɔnɔna na ka sababuya kɛ ji yɛrɛ kɔni yɛlɛlen don fɔ ka point minɛ. Amadu Dugani ale imamu diko ka kuma lasela a yirala k'a fɔ kunu tarata don janvier kalo kile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na u y'ale bali ka bɔ an ka ba Maliba ale dugukolo kɔkan na. An bɛ taa ɲorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Cɛrno Amadu Tali ni ale yɛrɛ kɔni ye ɲorokaw ka kalifa ni u ka karamɔgɔ baro kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tijaniya ale ye karamɔgɔ baro kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tununnen don a bɛ tile fila o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka karamɔgɔbaw ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛ ka kalanw yɛrɛ kɔni kɛ walasa nin karamɔgɔba in a bɛ se ka segin ka na a dagayɔrɔ la. An bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bakansi mɛru ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bakansi Jalasago ale ni Sokura u yɛrɛ kɔni bɔla ka communiqué ka o bila o y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ kabi kalan wuli ale yɛrɛ kɔni waati la fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan mɛtiri caman ye ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka ye kalanyɔrɔw la o hokumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila kalan mɛtiri ninnu ma walasa u bɛ se ka segin ka na u ka baara yɔrɔ o yɛrɛ kɔni na u yɛrɛ kɔni tilala ka ɲangini dɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan o y'a yira k'a fɔ ni e kalan mɛtiri o kalan mɛtiri ni yɛrɛ kɔni ma se ka segin ka na i ka baara yɔrɔ o yɛrɛ kɔni na yani janvier kalo kile 31 cɛ k'u bɛ ɲangini ko o ta k'o da i kan. An bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ tɛnɛn don janvier kalo kile mugan san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na ka sanga ni 20 janvier ale yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛw ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye kajolo ale marabolo ma ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn o y'a yira k'a fɔ san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla tare san ye kajolo ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkani wale o yɛrɛ kɔni fansiman ye kajolo ale marabolo kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ kɔni bɛ patiri min boloda u ka marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'o kisi gɛrɛgɛrɛmako ani binkani wale o yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma. An
Ameta Maroko ko olu fe no ame wagati mina ina fo sisan no ayira la ka fo fem yere ko ne balo fen do olu yere ko ni sogo kelen ko sebe Maroka ale marabulu konnana ina fo fem yere ko ne tomate pomme de terre ale ni jama ana nyogona chama waira ka fo olu yere ko ni sogo kelen no Maroka ale marabulu konnana fem yere ko ne fere kelo olu yere ko ne adanye waira ka fo fem yere ko ne ni balo fen no ngele ale ku yere ko ma bo fo ila wakati yelema ale na choga ko wote menen ko fe sani kelo olu yere fo ne kala o tɛmɛnen kɔfɛ sannikɛlaw olu yɛrɛ fɛnɛ bɔla k'u hakilina yira olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ nin balofɛn ninnu yɛrɛ kɔni bala ka gɛlɛya cogo min na k'u yɛrɛ kɔni kamana gɛlɛnnen kosɛbɛ ka sababuya kɛ sunkalo ale yɛrɛ kɔni bɛ ka masurunya fɛn min yɛrɛ kɔni ye balofɛn ninnu ni a yɛrɛ kɔni gɛlɛyala ka a yɛrɛ kɔni bɛ k'u kamana gan Ameta Burkina Faso ayirala k'a fɔ Burkina lakana tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn u y'a yira k'a fɔ janvier kalo daminɛ yɛrɛ kɔnɔna u bɔla ka wuli ka jɔba o yɛrɛ kɔni kɛ Burkina ale marabolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilamɔgɔ maa caman u y'a yira k'a fɔ u y'u bɔnɛ u ni na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ kɛlɛ ye maa minnu bɔ u dagayɔrɔ la Burkina ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni maa miliyɔn 1 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sera ka segin ka na u dagayɔrɔ la ka sababuya kɛ lakana ale n'a cogoyaw ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya joona